Ambalma bimali freba Mali kono ani Mali kokan anga foli be belajele biye ntene janvier kalo ale klibi sawa samba fla ani mugani sawa ne bimali ka donkibaro wati sele mimina se awma bakari kulubali fe awya bismillah bimali ka donkibaro la Konafonko nasraula ame awla donia kafo abe sanfla boyongo bo mime talike fana ka ufelala ikado kungulo tike kone ale kembe sangawli yenno nga bomono ngote kafo fieba ka chilla barakoloma ale ba so kulungulola wala niya laje aywa siga kere mami na noebe mbara inge otema ure aljuma jibo amnena utikalola samba fla ani mugani kele akelen kani walejugu laba ereke min taraka nyesi agib bagayoma wo ship mbe santa ani shekina ola aye abunani la ni katlaka ngolo tige ayre shiso kono su nagenye duru wati no 5h du matin kakani oye ikadon aye wale wale uke munu ni urubala jere ni tora akola ni kechugo nyona ola o ina fo segeselu bora ka chugomina mi metalike programme me fana ikadon ale nye folu ke ka seriyalu ke oye ajira ka fo o progrès o tunye commissaire ya awatula akoni alaje mi metalike ni ma ko fole na no ye aljuma jibo ikadon ni alete ye walajugu nke baye no ye ka ifa ki kungulo tika ka buila awadu watu na ba nuna aljuma jibo ikado ka ye jongo ngala fo ka jira ka fo wale munu kera kungulo tika la fana ani bamako kale tinya wale ke baye ni alaje aye ma tanikele ayuru buna onila ni ku kungulo tige o ma tanikele la mata uru fara fana ku kungulo tige atokele gara bamako o ma ko fole nuna aye ajira ka fo muso duru bala ani che duru o ni wale munu ni akera mi metalike aywa ko ni wale nun kera ka damle samba fla ani tan shegi ni kanabla utikalo la samba fla ani mugani kele wala mi yere kera labayina oye ayre dakawli terke no agib bagayoye ale no tume siso kele konnana awa dugu jera ka soro ale furebe ngulo tikele ka boala o yera somada jona fe hakilna jigina ikado aljuma jibo na shibe samwani donina ale deni walu bela jeleke bamako aywa ikado anifana aklara fana abulaka na bamako konnana o metalike comme ça de foliti mi me fana o watula no tu ya kulubali ale ni aka chedeun no ye shabere mani jalo urukon hulla kana bamako yanno wala sa ka tegeda aljuma jibo kan ka segna ye katana ye fana kame domine ko bi ayre jongwala fo fali fon fengera ka kungulo tigeke aye jongala fo abela waye nye folike abela jirela aye wale kiringna fo fenge wala aywa ikado ma bise ka fo mamnunga ma farani ngo seve ku bise ka ala tanumbi kadaka ma mingara sobe ka walenge o ko ndona wa be lagana tiklama ba boloka ma warete a togo ko aljuma jibo ikado ka fo ale ni walenge ga dobe ko yere yinga yala be ni walenge watimina akungulo de kaywa ana haklu te nyo fede wa ma chama ki yere yinga okola na mborai ametanga marara wolumlana no ga ka felai amalado na ka fo abe bagan keme buyongo bo munun tun tara guzurei ikado akera alamsado janvier kalo kile mugano woro ba manji marfatigu fe munun tume motoka ukoni monoti ka do dugula dugumi ni abe wele ko arabu obe guzurei ko mini kono ani gawo cebita kilometer ani duru buyongola uye bagan nunun taye ina fo kibara bayira chomina ikado abe mishi keme buyongo bo ola o ma ko fole nunu ni udi marma fon be nyona uye sebe do ko nje dugu deuma ka nyinu fe ko bagangele kemenani obesara akungoro ko ye jakade ola jamana ka lasigi de munumbe ani sordasi munumbe kibara dara uru klokan ikado ka fo uru la ku seke aywa bagan nunu ko ni yera na mborai amala dunia ka fo chakeda membe nabe wele ko soma memma uru ko ni family jonyondi aywa julikoka aywa société malienne de médecine militaire no soda suka kenya bolo furaye no ba fama dakuru akele ko soma memma ale ni hakilna sigi senga sibrido janvier kalo kile mugani sheki bafla ani mugani saba nika kalange aywa julikoka ikado ka fo awa mau joro mi akola mamunu be julere bara uru joro akera école maintien de la paix alundonen beila aywa ikado ka fo ni wole yere nyema tuwe mami mbolo oye aywa mi metalike
colonel Madani Wologem o tun bɛ ka ɲɛmaaya kɛ ni ka fara kɛnɛya tigilama kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛɛ lajɛlen kan u tun bɛ k'u sinsin fɛn min kan o ye an bɛ don min ko bi joliko de ye gɛrɛ min bɛ joliko yɛrɛ la ani a sɔrɔli i k'a dɔn ani a lakana cogo u kumana ninnu bɛɛ lajɛlen kan ani joli yɛrɛ bɛ baara cogo min na u da donna nin bɛɛ lajɛlen la u ka nin ko in senfɛ awa ni kalan yɛrɛ senfɛ ni min bɛ tali kɛ kalandon joonenw na olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan société malienne de médecine militaire SOMAMEM u ye awa ɲininkali caman hakilina minnu bɔra a kɔnɔna na o de ye joli yɛrɛ ayiwa a ɲɛbɔ cogo ani a bɛ se ka lakana cogo min na jɔyɔrɔ minnu bɛ an ka kɛnɛ tigilamaw la a ko la u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ayiwa min bɛ tali kɛ SOMAMEM yɛrɛ a dankan na n'o ye professeur colonel major Soumaïla Keita ale ka laseliw kɔnɔna na a ye wele bila maa o maa bɛ a lajɛ kɛnɛ kan Mali kɔnɔna na k'u k'u joli di ka d'a kan ko n'i ye joli di o ye fasodenɲumanya waleyaba de ye o tɛmɛnen kɔfɛ o fana ye hinɛɲɔgɔnya tɛmɛsiɲɛba ye an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ nin taabolo ninnu ye Centre national de transmission sanguine n'o ye CNTS ye olu minnu ka baara ɲɛsinnen don joliko ma i k'a dɔn u kumana joliko yɛrɛ gɛlɛya kan an ka jamana kɔnɔ k'a ɲini hali bi maaw ka se ka dɔ di u joli la ka d'a kan an bɛ don min ko bi n'i ye joli di o ye i kɛlen ka fasodenɲumanya o waleyaba de kɛ k'a kɛ ala yɛrɛ ye ka d'a kan joli dili fi sabililayi la a bɛ kɛ sababu ye ni ka maa caman kɔni lakana ɲango n'i ye lakana tigilamaaw lajɛ bi i k'a dɔn ko bɛɛ ka k'i hakili to o ko la an bɛ dugawu kɛ sa an ka jamana joliko maa ɲumanw an ka joli di walasa an n'an yɛrɛ kisi ka maa wɛrɛ kisi n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko DSSA i k'a dɔn k'u ye baarakɛyɔrɔ kura sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tɔnbɔkutu kan muso ɲɛmaw ayiwa baarakɛyɔrɔ jɔyɔrɔw ye u bɛ se ka bolola baara k'a kɔnɔ cogo min na a ko Gawo ta tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ a birigiden fɔlɔ la n'o ye centre multifonctionnel ye ka ɲɛsin ayiwa kan min bɛ yen n'o ye Fort Cheikh Sidibe ka ye Tɔnbɔkutu o musow ma k'u y'a birigiden fɔlɔ da maa min ye a da sa o ye directeur min bɛ service social la armée kunna colonel major Brahima Samake i k'a dɔn a y'i to o birigiden fɔlɔ dali la ni ka denmisɛnnin 35 olu ka kalan ninnu don ni kan ko fɔlɔ in na ye a kɛra jumadon janvier kalo tile 27 2023 a kɛra min bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutu gouverneur n'o ye commissaire divisionnaire Bakun Kante ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se commandant zone défense numéro 5 ani chef du secteur 3 opération Maliko colonel Mamadou Eskonɛ ale tun bɛ yen ni ka fara maaba caman kan i n'a fɔ directeur du service social des armées ale bɛ a fɔ cogo min na a ka laseliw la n'o ye colonel major Brahima Samake a ko ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko nin bɛna kɛ sababu ye denbaya minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔdasiw ka denbaya minnu bɛ yen u bɛ se k'u ɲi don sɔrɔ ani musakamisɛnninw sɔrɔli la cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ kɛ hakili falifali yɔrɔ ye walasa baaramisɛnninw kalanw ka se ka bolola baaraw dege ayiwa min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ lase k'an musow ma ko nin y'o kɛyɔrɔba de ye colonel major Samake a ye a jira k'a fɔ ni birigiden fɔlɔ dali min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a musaka bɛ t'i jɔ $60 la CFA wari la awa i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye jamana mara ɲɛmaw olu ka hakilina de ye nin ye walasa k'an musow Gawo kɔfɛ Tɔnbɔkututaw fana u bɛ se k'u ɲɛ don kow la cogo min na service social des armées septembre kalo tile 28 tɛmɛnen 2022 u ye wulikajɔ dɔ fana kɛ fasodenɲumanya taabolow la ni ka i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ ta ka ɲɛsin hali bi direction du service social ma ka d'a kan u ye teledon dɔ sigi sen kan min kɛra sababu ye maa caman olu y'u bolo bila o jufa la ni ka dɛmɛ ɲɛsin u ma i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ sa nin waleya min filɛ nin ye ala ka a ko sinsin u ye a jira k'a fɔ ayiwa birigiden fɔlɔ min nana yere min bɛna don a kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ko musaka fɔlɔ ani kalan minnu bɛna k'a kɔnɔ o kalankɛminɛnw k'o bɛ t'i jɔ $24,000 na CFA wari la dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnna walew caya an ka jamana kɔnɔna na nin bɛ dan sigi bi Mali ka bi don kibaruw la awa min lasera aw ma Bakari Kulubali fɛ nka yanni an ka bɔ don kibaru kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa Kambala commune kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Fanafɛkura ani Sondiyɛn furancɛ la n'o ye dugu ye min bɛ Kambala commune kɔnɔ sanga na ka waati banbanciya wale bi kɛ ka marifa jɔ mobiliw la k'u lajɔ o sibiri tɛmɛnen min bɛnna janvier kalo tile 28 ma 2023 ka dugu jɛ karidow la janvier kalo tile 29 a wale dɔ kɛra ye nka i k'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛ b'a ka cili la
barakoloma ale b'a sɔrɔ kolongolo la awa tɛgɛ dara a wagabɔ dɔ kan an bɛ don min ko bi a ko bɛ brigade territoriale de la gendarmerie olu ka bolo kan ni min bɔra a ko tɔ la ni ala sɔnna an n'a ko kunkun na ɲɛɲɛ an n'o sarada aw ka tɔmɔda tɔmɔ la hali bi an b'a fɔ aw ɲɛna aw ka bimali a ko o kɛ aw ka kunnafoni sɔrɔ sira ye n'a ye ja ninnu sɔrɔ a k'u yɛrɛ kɛ ka k'u fɛ wa mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ